المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بدأ الإسلام أمبي الله سبحانه وتعالى فوق الله تعالى بركة داك ولن يمدو على من صنع كبيجما دويا بلي بلي بايرا أنا أمباني الله سبحانه وتعالى في بيجما نيوم تشاما بي الله كوفنا يرا أنا أمبي تانغاني الله في أكان كشي كبو شيطان تورما وكوفي أمان سيسيني دالبا مسا توغي الله ميكو دامنا نابي كو لبا الله مي جين هنا لابولين تكيه Allah mi alikiyama jondo hina kera len tigi wa amba nyini Allah subhanahu wa ta'ala fe soli chama be ala bolo kabini jiya dala fo se alikiyama jondo ma soli bakele chama be ala bolo ala ko jide ala kira Muhammadu Mustafa ka sallallahu alaihi wasallam bare ambe kalo minani alhamdulillah wajulu kala ye chama fo kalo na kalo ye horoma kalo ye liya jate mine ka laje san kalo tan ani fula kono kalo kele be mi me nale ka boni kalo tan kele o de awa ni kalo baye no arabila wale ika do ka fo ambe kira mi ga siraka no ala kira Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ala kira bangela ka beni kalo de ma o ambe ala fo la ka ala barkada ala mi sona ka an shi jo ka nyinanta kono amba nyine ala fa nyo chama be ala bola ko irana bo horoma munu ba kono bonya munu ba kono amba nyine ala fe ala kana ko yi ola fiu ala kan saraka herawiye ala kan kisha gere ma ala kira buya kama salli ala rasul o tabalen ko fe juma tamale nga walanda jora yoro mi o de jibrila kun nana baloke ni ala kira ye sallallahu alaihi wasallam o atato ala kira ya nyininga ka fo jibrila yana ne fatulen ko fe dugukolo ka ibe jigible wa jibrila ya yira ala kira la akone fatulen ko fe mena jigigo tan ke dugukolo sanfe ako jigogo tayina fen barkama tambe dugukolo sanfɛ ako ni jigira dɔrɔn meno lu bɛɛ cɛ ka yɛlɛ n'u ye hakili la fen barkama tana an kun ye naani fɔ ala kaba wa naanina ti dɔwɛrɛ jibrila ko ako a jigiko naanina ako arfawla ayaha minan nisa ako ni jigira fen min ye maloya ye min'o ta pewu ni k'o bɔ an balakaw ɲɛda la waati dɔw tɛmɛna ya wallahi muso tun bɛ maloya waati dɔw tɛmɛna wa hali waati janba tɛ ni muso be tɛmɛ n'a nana cɛkulu caman sigilen sɔrɔ a b'i mɔrɔmɔrɔ kogo gɛrɛfɛ f'u b'a fɔ a karisa kɛra di tɛmɛ kɛ nka bi bi in na ni ye muso tɛmɛtɔ ye kare min i b'a sɔrɔ cɛ ka ca 10 ye o kare kɔnɔ maloya bɔla an balakaw la pewu o jibrila ko n'ale jigira sa a ko a bɛ na nin fɛn barikama 10 ta ka bɔ dugukolo la o nin ye a 4nan ye donc a 5nan a ko arfaw sabra min al fuqara jibrila ko ni jigila dugukolo sanfɛ ala kira Muhammad a ko fɛn min ye sabali ye n bɛ n'o ta ka bɔ fantanw dusukolo la pewu a ko ni n jigira dugukolo sanfɛ n bɛna sabali ta ni k'a bɔ fantanw na fantakɛ tɛ se ka fantanya minɛ ni ala ye bi ni maa min kɛra fantan ye k'o ye wari ɲini seni bolo la a ma wari sɔrɔ o kumakan tɛ kɛ foyi ye fo n'a fɔra n fa ni cɛ ni de ye n dɛbɛli dɛ n ba ni cɛ ni denkɛ de ye n dɛbɛli dɛ wala maa bɔ a la n fakɔrɔba dɔ k'a bɛ n kɛ tan o ka kuma bɛ kɛ nin dɔrɔn de ye limaniya tilara maaw la jibrila ko n'a jigira waati min a ko fɛn min ye sabali ye a ko a bɛna fantanya ta n'o ye sabali ye k'a taga bɔ fantanw dusukun na pewu fantanw tɛna fantanya minɛ ni ala ye bilen ni maa min ma fɛn sɔrɔ o b'a ɲini sa bolo bɛɛ kan ɲini ko jugu ɲini ko ɲuman cogo min ale bɛ se ka wari sɔrɔ ka bɔ fantanya la o kabi yan nɔ i kan ka da la k'a fɔ ko ala subhanahu wa taala ye danni kɛ a ma maaw kɛɲɛ a ye fantan da wa a ye faama da o misaliya dɔ ye jumɛn ye ala kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala kira kun ye fantan de waritigi kun tɛ mais ala ye ala kira sɔn maaw la maa minnu kɛra foniserew ye i komi Abubakar Sidiki radiyallahu anhu i komi ala kira ka sahabaw n'o ye awa Abdurrahman bun Awf radiyallahu anhu ninnu bɛɛ kun ye nafolotigiw de ɔ Abdurrahman bun Awf min fɔlen filɛ nin ye n'ale ka jagominɛw kun wulila i b'a sɔrɔ a bɛ so 100 a bɛɛ donnen don sanu ani jama la faliba 100 a bɛɛ donnen don sanu na falenkurunin 100 a bɛɛ donnen don sanu ani jama la o ye ni feere kɛla tɔnɔ minnu bɛ sɔrɔ nafolo minnu bɛ sɔrɔ o bɛɛ de bɛ don o la mais n'i taara se fɔ awa jamakulu kɔfɛla la i b'ale yɛrɛ kelen de sɔrɔ yen fali ni tɔrɔncɛlen dɔ bɛ yen a bɛ k'o ni gɛ foroko ja b'a kan na
n'i y'a ye waati min e yɛrɛ t'a miiri k'a fɔ ko nin nafoloba in ko nin yɛrɛ bɛ sɔrɔ nin cɛla jango k'a k'a tigi ye mais i bɛ taa sɔrɔ ale de don ala ye alakira sɔn nin dama de la sinon alakira muhamadu yiriwayaw nana n'a ye a ko waati dɔw tun bɛ kɛ alakira tun bɛ si kɔngɔ la f'a tun bɛ jalamugu bɔ k'a kɔnɔ siri ala ni kɔngɔ gɛlɛya bolo bado i mana kɛ fantan ye cogo cogo bi i ka fantanya tɛ alakira ta bɔ bari a mana gɛlɛya cogo cogo maa si tɛ bi k'a bɛ tile 3 semaine kelen ka se kalo kelen ma k'i b'o da ɲɔgɔn kan k'i kɔngɔlen don madama an faso yɛrɛ la hinɛ ni bonya min bɛ Mali kɔnɔ maa dɔ bɛ bɔ sisan réseau sanfɛ k'a fɔ ni bana bɛ n ka karisa la wali ni bana bɛ ne la n ka fura wari tɔ ye nin ye n bɛ fɛ silamɛw k'an dɛmɛ a bɛ numéro bila yɔrɔ bɛɛ mɔgɔw bɛ wari ci a ma a b'a yɛrɛ furakɛ i b'o ye an de fɛ yan Mali la nka jamana dɔw bɛ yen hali ka saraka bɔ k'a di dɛsɛbaatɔ ma i b'a sɔrɔ a bɛɛ contrôlelen don bari anw fɛ yan de ni ko y'anw sɔrɔ an b'a fɔ ko ala de y'a latigɛ nka jamana dɔw la n'i ye saraka di maa dɔ ma n'a y'a dun n'a bɛnna ni ala ka latigɛ ye n'a fatura u bɛ taa jugement ta k'e de sɛgɛrɛ k'i minɛ k'i don kaso la k'i ye maa faa o kama hinɛ bɛ an fɛ yan keleya bɛ an fɛ yan ɲɔgɔn ladɔ bɛ an fɛ yan wa ɲɔgɔn bonya bɛ Mali la yan o de barika don an ka jamana in na an b'a ɲini ala fɛ ala k'o jidi hali bi Jibrila ko jigiko 5nan fɛn min ye sabali ye a ko a bɛna ta pewu ni k'a bɔ fantanw dusukun na maa min mana kɛ fantan ye o bolo ale faden kɛla ala de i tɛ kuma foyi sɔrɔ a da kɔnɔ fo n'a kɛra ala lagosi kumaw ye n'i ko ko ala de ye kow latigɛ wali n'i ko n'a ye dugawu kɛ ala de bɛ dugawu jaabi a bɛ se ka na ni lagosi kuma dɔ ye dɔrɔn ka ala lagosi bon i ɲɛ bɛ nin kuma kelen o kelen na ala bɛ taa minɛ ni ma dɛ fɛn o fɛn n'a bɛ bɔ jɔn da kɔnɔ yan sigi a kan k'a fɔ lahara jɔn don k'a fɔ fɛsɛfɛsɛ b'a bɛɛ la ala ko a ye sira dɔ ɲɛ al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun a ko a ye sira dɔ ɲɛ don min ne ala bɛna t'aw daw tugu ni daw tɛna kuma bilen da min y'i coro diɲɛ na yan ni da in tɛna kuma bilen da min kɛra sabu ye k'i kɛ ka maaw bila ɲɔgɔn na ni da in tɛna kuma bilen da min kɛra sabu ye k'i kɛ ka maaw buruja da in tɛna kuma bilen fɛn jumɛn bɛna kuma wa tukallimuna aydihim a ko tɛgɛ fila min b'i la tɛgɛ ninnu de bɛna taa kuma adamaden ka seere nɔ na wa tashhadu arjuluhum wa sen fila bɛna kɛ seere adamaden ma bima kanu yaksibun i ye fɛn minnu kɛ diɲɛ na yan i y'i tɛgɛ fila min kɛ ka wali nafolo ta i y'i tɛgɛ fila min kɛ ka yuruguyurugu kɛ i y'i tɛgɛ fila min kɛ ka maaw ka ɲɔ tigɛ i y'i tɛgɛ fila min kɛ ka maaw ka sumalikɛfɛnw pesetɔ ka dɔɔnin bɔ a la tɛgɛ fila in bɛna taa bɛɛ seereya ɔ i y'i jɔ i sen min sanfɛ ka taa dɔnkɛyɔrɔw la i y'i jɔ i sen min sanfɛ ka taa dɔnnangolo ye maaw ɲɛkɔrɔ i y'i jɔ sen min sanfɛ ni ka taa barisolataw la k'i jɔ sen sanfɛ ka walikogow lata n'a ye sen ko a bɛ t'o bɛɛ lajɛlen seereya yɔrɔ jan tɛ a bɛ suratu yasi kɔnɔ ala subhanahu wa taala kumakan de ye o kama jɔnw an ka siran an jɔn o jɔn ni jɔyɔrɔ in na an bɛ fɛn min fɔ o de ye maaw ka siran ala ɲɛ bari ala ye dalenba dɔ gɛsi kuranɛ kɔnɔ a ko ala kira ma a fɔ i mantɔw ye a ko inna batsha rabbika la shadid o tɛ dɔ wɛrɛ a ko a fɔ i mantɔw ye ne ala subhanahu wa taala n ka minɛli ka gɛlɛn dɛ ala tɔgɔ ye hinɛ masa ala tɔgɔ ye fonisere masa ala ye yafa masa ye a ko nka nin bɛɛ kɔfɛ ne ala ka minɛli ka jugu dɛ o b'a yira k'a fɔ ala ko kuranɛ kɔnɔ a ko la yukallifu llahu nafsan illa wasaha a ko n tɛ jɔn minɛ foyi ma fɛn min n'i y'a dɔn k'a kɛ a ko n bɛ jɔn minɛ o de ma nin ye kumaba ye dɛ o kama jɔnw n'an ye ala dɔn kaba a y'a to an ka ɲɛsin ala ma n'an ye ala dɔn kaba ala ko a y'a to an ka kɛ ni sɛbɛ ye ka na ala ko musala ka kɛ dɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɔli adamaden na fo ala ko bari ala ko sannafuruku lakum ayyuha sakalani a ko belebele fila kiri b'a ni ɲɔgɔn cɛ ala ko a nata an bɛɛ lajɛlen ɲininka an ka kɛlɛw na wa ala ye fɛn minnu wajibiya an kan a ko a bɛ taa ɲininka kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na ala ko dakun foyi t'an na fo n'a kɛra ala subhanahu wa taala batoli de o kama jɔn ka nécessaire fɔlɔ kan ka kɛ fɛn jumɛn ye o de ye ka siran ala subhanahu wa taala ɲɛ ka ala ɲini ka ala dɔn ala ye farida minnu wajibiya an kan i k'i jija i k'olu kɛ
ala ye nin de ɲini adamadenw fɛ o kɔfɛ jibrila ko n jigi ko 6nan a ko arfa'u waraha wa zuhuda min al ulama a ko ni n jigira ala dɔn hinɛ ani kari a ko n bɛ n'o ta pewu ni k'o bɔ dɔnnibaw la a k'an ka dɔnnibaw filɛ bi a k'an ka diinɛ cogo filɛ a k'an ka dɔnnibaw filɛ bi a si tɛ min mana kuma daminɛ fo ka n'o laban ni a yɛrɛ ka bonya de fɔli mais ale yɛrɛ ɲinalen don bonyatigiw ka bonya kɔ n'o ye ala subhanahu wa taala ye a ɲinalen don k'a fɔ a jɔlen don cɛ min jɔyɔrɔ la o ye alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam o kama n b'a fɔ yan kuma bɛɛ maa o maa i y'i jɔ jama ɲɛfɛ n'i taara fɛn fɔ maaw ye alakira ma min fɔ n'i taara fɛn fɔ maaw ye ka se ka maaw fili ka bɔ alako sira kan i ta bi ni alakira de cɛ sallallahu alaihi wasallam bari alakira bi taa don min a sara ni kuma min y'a da kɔnɔ o ye ummati n mantow n'i y'o mantonw ta k'a lajɛ a y'a jɔyɔrɔ in kalifa manton dɔw de la el ulama warasatul anbiya a ko dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen ye nabi ɲumanw tiɲɛtabaw de o kama alakira jɔyɔrɔ in a y'a kalifa olu de la mais n'i y'an ka dɔnni filɛ bi jibirila nana a nana kari ta a nana hinɛ ta a nana ɲɔgɔn bonya ta pewu ni ka bɔ dɔnnibaw ni ɲɔgɔn cɛ maa min mana kuma o b'a yira k'a fɔ ale kelen de ni ala bɛ kuma maa tɔw si sen t'a la wallahi an ka nin diinɛ in na maa dɔw bɛ yen olu ye maa bɛɛ kafiriya f'u yɛrɛ kelen mais ala ye mun fɔ an ye silamɛya diinɛ yɛrɛ kiti la a ko innamal mu'minina ikhwa faslu bayna aqwaikum wattaqullaha la'allakum turhamun a ko ya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun wa tasmu bihablillahi jami'an wala tafarraqu ala ko mu'minaw bɛɛ lajɛlen ye fa kelen ba kelen de a ye ɲani kɛ ani ɲɔgɔn ye a ka sira ala ɲɛ n'o kɛra ala bɛ hinɛ aw la a tilala k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye a ko aw bɛɛ lajɛlen a ye siran ne ala ɲɛ dɛngɛniya sira ɲɛ la wala tamutunna illa wa antum muslimun a ko a kana sɔn fiye aw dɔla kelen ka fatu f'a k'a sɔrɔ i silamɛlama don o b'a yira maa min fatura k'a sɔrɔ e tɛ silamɛ ye e ta ye bɔnɛ ye ala yɛrɛ de kumakan ye nin o kɔfɛ a ye mun fɔ sisan a ko wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu a ko silamɛw a bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen a kana fara an ka silamɛya lajɛ bi alakira ye diinɛ in fɔ ala ye diinɛ in fɔ diinɛ fɛrɛlen don wa wasalen don nka fɛn wɛrɛ m'an ka diinɛ in tiɲɛ bolo koyi hasidiya dusukun o kama an filɛ kalo min na nin ye hɔrɔmaw caman fɔra kalo in na mais ni yan ma ɲa ni dusukun ma ɲa i bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn a fɔra a ye ɲumanyaw kɛ kalo in na a fɔra a ye sun ala bɛ barajiw d'aw ma mais ni ŋaniya ma ɲa wallahi a bila bari hɔrɔma kalo nana sɔrɔ an bɛ cogo min o de ye koyi hɔrɔma nana sɔrɔ i ka du kɔnɔ i bɛ cogo di hɔrɔma nana sɔrɔ sigida la i bɛ cogo di hɔrɔma nana sɔrɔ silamɛw aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ cogo di hɔrɔma kalo baraji de bɛna fara o kan cɛ min n'a muso tɛ kuma o sen tɛ nin na bari ala ye barajiw caman fɔ a la wa ala ye fasamandiyaw caman fɔ a la min kan ka kɛ silamɛw ye nka maa o maa bɛ k'e datigɛlen don maa wɛrɛ da la kan'i yɛrɛ sɛgɛn e sen t'a la ala ye kabako masa ye ala y'a dɔn ka adamadenw da ka tila k'an bɛɛ lajɛlen tin don ɲɔgɔn na nka o n'a ta bɛɛ maa dɔ tɛ taa fɛnjugu dɔ min k'a yɛrɛ kunkolo yɛlɛma ka maa wɛrɛ faa wa ni ala tun ye adamadenw da wallahi k'an tin kun tɛ ɲɔgɔn na sara an ye diɲɛ wuli k'a sɔrɔ ala mana fɔlɔ ɲɔgɔnfan minnu bɛ ka kɛ bi ala ko tɛ dɛ maa maa bɛ ka kule ni ala tɔ ye ka taa mugu ci maa wɛrɛ la i kafiri wa n'i sara i bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ bari jihadi minnu fɔra a n'a kitiw fɔra jihadi banna a mɛnna e min bɛ ka taa jihadi la e yɛrɛ bɛ cogo di ala ye kiti dɔw fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko ni maa min minɛla jɛnɛya la k'a sɔrɔ a ye muso furu ka tɛmɛ ni cɛ don a bɛ don dingɛ kɔnɔ di
ka se fo kan yɔrɔ la maa minnu bɛ yen kabi ala y'u da u ma jɛnɛya kɛ olu de bɛ t'u jɔ yɔrɔ jan fɛ ka gabakuru ta k'a bɔ fo k'a fa dɔnnibaw bɛ nin kalama mɛ n'o kɛra bi n'i ko k'i k'o maa bɔ maa min bɛ se k'i jɔ k'a fɔ a bɛ maa wɛrɛ bɔ bi i bɛ mɛn k'o ɲini dɛ o kama diinɛ in an ka baara kɛ ni tiɲɛ ye ala bɛna taa sara ni fɛn min ye o ye tiɲɛ sira de dɔnnibaw jibirila de ko n'a jigira fɛn min ye kare ni wasa ye ka se ka maaw dɛmɛ dɔnni yɛrɛ sira tiɲɛ kan ka maaw bɔ dingɛ kɔnɔ k'u bila ala ko sira kan dɔnnibaa jɔlen don kira jɔyɔrɔ min na k'a lawaleya jibirila ko a bɛ n'o ta pewu k'o bonya ta ka yɛlɛ n'a ye wa an b'a fɔ bi a kɛra dɛ bari maa min b'i jɔ alakira jɔyɔrɔ la bi ka tila ka kuma ni alakira nɛ ye ka kuma ni alakira jogow ye o ka dɔgɔ ala k'an bɛɛ sababu ma a ko tɛmɛnen kɔfɛ a jigiko 7 arfa'u shafaqata min qulubil aqaribi wala ala ko alakira jibirila ko nin jigira a ko fɛn min ye ɲɔgɔn kanu ye danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ a ko n bɛ n'o ta pewu ka bɔ yen adamadenw yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn kanu sigida la maaw tɛ ɲɔgɔn kanu balimaw yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn kanu sini tɛ ɲɔgɔn kanu maa terikɛ bɛ se ka min k'i ye kɛnɛma i n'i baden so kɔnɔ a tɛ se ka k'i ye hinɛ ni tin min tun bɛ yen a dɔgɔyara wuli sisan i ka taa tribunal la fa kelen ba kelen denw muso kelen denw olu de filɛ ka ɲɔgɔn wele tribunal la fa salen ka dugukolo kelen nɔfɛ hinɛ bɛ min mais alakira ye nin fɔ a ko tamasiyɛn 50 bɛ n'i y'a ye waati min diɲɛ wuli waati sera a tamasiyɛn dɔw de filɛ nin ye a ko n'i y'a ye tuma min na maaw kɛra b'a fɔ suruku ni ba n'u ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn f'u ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn ɲimi a ko a bɛ diɲɛ wuli waati fɔ a ko n'i y'a ye tumana min na sinjitigɛ cayara a ko o bɛ diɲɛ wuli waati in ko fɔ n'i y'a ye tuma min na maaw b'u jɔ ka telefɔni bɔ ka maa dɔ ye a bɛ dekun na a bɛ ɲini ka sa yan'u ka taa dɛmɛ don a ma i b'a sɔrɔ u jɔlen don u bɛ k'a filime a ko o bɛ waati in ko fɔ wa a kana siga fiyewu k'a fɔ diɲɛ wuli waati a surunyala o kama ni maa min bɛ min kɛ ala ye i jija i ka k'i dayɔrɔ kama maa si ni maa si tɛna taa da ni maa wɛrɛ ka kuma y'i bɔ ala subhanahu wa taala ka sira kan ɔ i y'a k'i yɛrɛ la kabini maa minnu taara ka t'u da kaburu kɔnɔ jɔn delila ka dingɛ soli tile kelen ka jigin k'i taara foli k'a la wali k'i taara dumuni d'a ma wali k'i taara intervention kɛ ani ala cɛ fɛn minnu bɛ ka k'a la k'i b'o ɲɛdɔn jɔnni kabi ye diɲɛ na i t'a dɔn maa b'i yɛrɛ nɛgɛ fɛn fɛn n'an b'a kɛ ni ala ko tɛ a bɛɛ galo an bɛ k'an yɛrɛ nɛgɛ o kama an k'an ɲɛsin ala ka sira jɛlen ma ala kira taara ka sira min to an bolo wa o de bɛ n'an wasa alikiyama jɔn don an b'a ɲini ala fɛ ala k'an fatu ala kira ka sira ɲuman kan o tɛmɛnen kɔfɛ a ko a jamakulu a jigiko 8 a ko arfa'u shaqa min al-aghniya a ko ni n jigira fɛn min ye kari ni fonisereya ye a ko n bɛ n'o ta pewu ni k'o bɔ a wa waritigiw dusukun na nafolotigiw a bɛɛ ko tɛ mais a caman de bɛ yen minnu m'u dege fantanw na maa min mana dɔɔnin sɔrɔ k'o sera ka taa kɔnti dayɛlɛ a yɛrɛ ye fantanw t'o ɲini ka y'a ɲɛ la bilen maa min mana hɛrɛni sɔrɔ ka ban o b'a yɛrɛ bonya hali k'a bolo don maa wɛrɛ bolo a tɛ se k'a kɛ ani e min tun bɛ jɛn ka si n'a bɛ sigi gɛrɛn na ka si n'a ye hɛrɛ sɔrɔ e t'a ye ɲɛ la ko fila bilen ɲɔgɔn kanu banna fonisereya banna ala ye hɛrɛ di maaw ma maaw ye hɛrɛ in bɛn fɛn jumɛn ma o de ye diɲɛ ye o kama ala y'a fɔ a ko ale ye diɲɛ da a ma diɲɛ ka foyi ye fo n'a kɛra maa minnu banna ala la olu ka hɛrɛ kɛ yɔrɔ de ye diɲɛ yan n'i sara dɔrɔn i ka hɛrɛ banna o bɛ cogo min a ko muminu aw ka kaso de ye diɲɛ yan o kama ni ala ye hɛrɛ kɛ maa min ye diɲɛ kɔnɔ silamɛ la ala y'i lajarabi de silamɛ miliyardɛri tigi ala y'i lajarabi bari ala ko anw sara tɛ diɲɛ na yan a ko diɲɛ ye fitinin de et puis a tilala k'a fɔ arrahman a ko a ye diɲɛ hinɛ labɔ de k'a di an bɛɛ lajɛlen ma wa an bɛɛ de bɛ jɛ o la silamɛ t'o la kafiri t'o la mushriku t'o la maa min banana ala la maa min t'a si la an bɛɛ lajɛlen diɲɛ de ye diɲɛ hinɛ ye o kama silamɛ miliyardɛri bɛ yen komi kafiri bɛ yen cogo min silamɛ fantan bɛ yen komi kafiri fantan bɛ yen silamɛ miskinɛ bɛ yen i komi kafiri miskinɛ bɛ yen cogo min ɔ nin bɛɛ lajɛlen la ala mana e garisɛgɛ bɛn ni fɛn o fɛn ma i dayirimɛ ɲini a kan'i ka ala ko tiɲɛ
nga fantan joli joli de b'an bolo dugukolo in sanfɛ nafolo ko danya kama u bana ka ala ko kɛ o ka ca maa dɔw bɛ dugukolo in sanfɛ u bana ka seli ala ye bari mun na ko se t'olu ye nga i ma miiri ala ka kuma na ala ko man amila salihan falinafsi wa man asa fa alayha wa ma rabbuka bizalamin lil abid ala ko n'i ye baara baara kɛ i b'a k'i yɛrɛ kun de bari sira ye fila de hadaynahu najdayn imma shakiran aw imma kafura a ko sira ye fila n'a ka di maa min ye nin bɛɛ kɔfɛ ala kɛlen kɔfɛ k'i da kabi jolikuru kana kɛ sogokuru ye kana kɛ kolokuru ye ka tila ka bɔda d'i ma i kana diɲɛ na k'i da k'i kɛ maa ye ka sen ni bolo ni ɲɛdaw d'i ma ɔ e nana diɲɛ na e ma se ka ala barikada foyi la f'e y'i sigi ten diɲɛ nɛɛmani nɔfɛ a ko fali nafsi donc a ko waman asa fa alayha a ko ni maa min bana i b'a k'i yɛrɛ la wa ma rabbuka bizalamin abid a ko ala t'a ka jɔn tɔɲɔ fiyewu badenw an ka siran an kun bɛ fɛn dɔ kan o de ye alikiyama jɔn don ye don in ma nɔgɔ dɛ don in ma nɔgɔ an bɛ ka fɛn fɛn ɲini yan k'a bila i b'i kɔ don nin bɛɛ la i tɛ ka taa foyi kɔnɔ fo n'a kɛra pɛrɛnkan ni fini jɛmani bazangaraw donnen kɔfɛ vaccin dagɛlaw donnen kɔfɛ vɛsi dagɛlaw donnen kɔfɛ i bɛna laban fɛn min kɔnɔ populini de don n'i miiri o don in na ɔ a ɲinini ba k'a bila nafa jumɛn b'o la ni ma ɲɛ i b'a kɛ a kɛ tiɲɛ kan bari ala ye waati dɔw di silamɛw ma o dɔ ye seli ye an filɛ o dɔ la nin o de ye hɔrɔmakalo ye maa ka ko o ko lagidari b'a fɔ an ye cogo min k'i kana foyi kɛ f'i ka ala subahanahu wa taala ka dan don a la n'i t'olu dɔn fa yasalul ulama i ka dɔnnibaw ɲininka mais bi n'i y'anw ka dɔnnibagaw jate minɛ n'i ko k'i bɛ baara kɛ ni a bɛɛ kumakan ye bi walahi i bɛ ba diinɛ la ala ni jɔyɔrɔ ɲini kama ala ni tɔgɔ ɲini kama ala ni bonya ɲini kama a dɔw bɛ ɲini ka ala kira yɛrɛ bɔ kiraya la pewu olu kɛra an fɛ yan ka tɛmɛ an tɛna se k'o bɛɛ kan maa bɛ min fɔ dɔrɔn kuma in tɛ koyi maa bɛ min kɛ i ni ala cɛ o de ye koyi i bɛ fɛn fɛn kɛ i ni maaw cɛ n'i ni ala cɛ man ɲi a bɛɛ galo ala subahanahu wa taala de y'a fɔ bari jɔn bɛ taa da i bɛ ɲininka fɛn min na maa wɛrɛ tɛ yen o kelen de bɛ yen o b'a yira ni jɔn ci ni ala cɛ man ɲa i bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn a tɔ bɛɛ ye fu o kama yɛrɛlajɛya ba maaw ɲɛna silamɛw a y'aw yɛrɛ lafiya maa ti jɛya maaw ɲɛna f'i k'i sa ala ye ni bonyaba kɛ alakira sɔlɔlahu alaihi wasallam alakira juguyali daminɛla jɔn na arabu a bɔra maa minnu na olu fɔlɔ de ye alakira gɛn ka bɔ maka ka taa n'a ye medine olu fɔlɔfɔlɔ de ye alakira juguya depuis ye kana f'i bɛ bɛɛ lasɔn wa tant que i bɛ tiɲɛ kan a bila i kun na bɛɛ tɛna ban i ye ala jɔn ɲumanw b'i sɛgɛrɛ an b'a ɲini ala fɛ hali bi ala k'an kana ka taa alakira ma ala k'o kɛ alakira bonya kama sɔli ala rasul a ko a jigi ko kɔnɔntɔnna alifawul Qur'an a ko ni n jigira n bɛna kuranɛ barika ta ka taa n'a ye kuranɛ tɔ bɛ to mun y'an bolo yan gafe kuranɛ tɔ bɛ to mun y'an bolo yan den wulila sokura yɛlɛmala karisa ka kɔɲɔ bɛ yen an ka taa dɔɔni kalan ka taa kalan kɛ dɔrɔn k'o wari minɛ hɛbɛ o taalen nka ka kuranɛ kalan i kun na ka jɔnw bɔ fili la wallahi o bɛ ka dɔgɔya dugukolo sanfɛ wa jibirila ko a jigira jigiko kɔnɔntɔnna wa a nana barika ta a yɛrɛ la n'a ye a jigiko laban sa a ko arfawul iman a ko ni n jigira sisan n bɛ sɔrɔ ka lemaniya ta k'an kɔ don o t'a tɔ bɛɛ talen bari fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sigi fɛn jumɛn kan n'i y'a mɛn ala ko n'i y'a mɛn alakira ko n'i y'a mɛn a to ala ma lemaniya dɔ de bɛ yen dɛ nka fɛn min bɛ ka fɔ maaw da la bi ko lemaniya a dɔgɔyara lemaniya dɔgɔyara lemaniya dɔgɔyara o misaliya ye fɛn jumɛn ye saya ala ye saya layidu ta wa alakira ko a bɛ n'i kɔ don ka fɛnba fila de to an bolo a fila bɛɛ bɛ wajuli kɛ kelen bɛ yen o bɛ kuma mais kelen bɛ yen o tɛ kuma nka a bɛ maaw waju min bɛ kuma n'a bɛ maaw waju o de ye kuranɛ ye a ye siran ala ɲɛ ala ye kumaba minnu fɔ kuranɛ kɔnɔ k'olu lamɛn ka baara kɛ na o bɛ maaw waju a ko min bɛ yen n'a tɛ kuma mais a bɛ maaw waju o de ye saya ye e dalen don maa min na i ɲɛjɛyɔrɔ ye maa min ye wali i sɔnnen bɛ maa min ye suko ni dugujɛ cɛ saya bɛ n'o ta k'o suma ten ala tɛ se k'a bolo kɔrɔ t'a yɛrɛ k'a bɛ fɛn dɔ
o kɔfɛ sa ni saya ma se ka maa min waju i yɛrɛ ta ni saya ma se ka maa min waju ala ye kunangoya s'o ma bari n'i ye jɔ laban yɛrɛ lajɛ n'i ye adamaden ye laban de n'i ye adamaden laban lajɛ dɔrɔn i bɛ ala subahanahu wa taala ye ten kuma in bɛɛ bɛ min nɔfɛ dɔrɔn an ka siran o b'a yira nin fɛn ninnu minnu filɛ nin ye jibirila nana nin fɛn barikama tan min ta walahi nin de kɛra sababu ye ka dugukolo gɛlɛya wa nin de kɛra sababu ye maaw tɛ ɲɔgɔn kanu bilen nin de kɛra sababu ye tilenya banna nin de kɛra sababu ye danaya banna maaw ni ɲɔgɔn cɛ pewu an b'a ɲini ala fɛ ala k'an taw sabati an bolo ala k'an dun bɛ silamɛya kan ala k'an fatu a kan ala kira bonya kama sɔli ala rasul ala ka juma caman yira an na an b'a ɲini ala fɛ juma caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na ɔ mawuludu la mɔgɔ caman bɛnna kan k'a fɔ jumasi nata su ka dugu jɛ lɛndi la o de kan ka bɛn mawuludu ma ɔ ni maa min bɛ se ka ala wele min k'a kɔnɔ wali jumasi don n'i bɛ se ka sun ala subhanahu wa taala jati kama wali i sera ka min kɛ dɛsɛbaatɔw ye ala ɲɛsiranya kama ala k'o hinɛ s'i ma ni maa min sera k'o kɛ ala b'o baraji s'o tigi ma bari bɛɛ n'i ka fɛti kɛcogoya don ala kira ma fɛti kelen préciser mais ala kira yɛrɛ dɔnna ni min ye o tun ye awa sun de ala kira tun bɛ sun tɛnɛ sabaw nana ɲininka mun na k'i bɛ sun a ko ne bɛ sun tɛnɛ bari n bɛ ala fo ala de ye ne bange ka bɛn tɛnɛ ma ala kira y'o kɛ ka taa wajulu sigi ka se ka maaw hakili jigin ala la wallahi o de ye dagalen ye ka mawuludu labɛn ka maaw labɛn ka dumuni dilan maaw ka nisɔndiya a ka ala wele k'aw fara ɲɔgɔn na ni hɛrɛ ye o de y'a kɛcogo ɲuman ye nka maa dɔw sigi k'a ye mun ye ko nin ye bida ye dɛ nin ye haramu ye dɛ e yɛrɛ ye min ye sisan e t'o fɔ n'a y'a sɔrɔ a daminɛla maa min ɲɛna e k'a fɔ bida kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko kokura e yɛrɛ tɛ maa kura ye wa alakira min bangela n'o nana d'a ma sallallahu alaihi wasallam alakira cira de kana danfɛn bɛɛ lajɛlen bɔ juru la ala ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin a ko min ci kana foyi kama fo danfɛn bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ ne ye kira muhamadu ye ka tila k'a fɔ lawlahu ma kalaqtul kalaik a ko ne kun tɛ ne kun tɛna danfɛn da ala de ye nin fɔ o ka bangeli ka na ten ka tɛmɛ ten k'e ma se ka ko dɔ kɛ k'a yira ala la a diyara n ye ala n b'a ɲini fɛ ala kira kama i ka baraji dɔ jan wallahi n'i y'o kɛ i ye ala ka kumakan dɔ labato an b'a ɲini ala fɛ ala k'a don yira an na ala k'an sago d'an ma kira bonya kama sɔli ala rasul ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قم إلى الصلاة